Aw ni yakuma. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 0 1 0 ani falaki. An bɛ don min na i komi bi, Zarafa tɛ tobili kɛ ni dɔwɛrɛ ye ni jɛnɛba tɛ koyi. Ni nin ma nɔ, jɛnɛba dilannen don an yɛrɛ fɛ yen Maliba kɔnɔna na. Vinaigre b'o la, moutarde b'o la ani mayonnaise. Bi an bɛna biɲɛ de sauté ni jɛnɛba ye ani dusukun. An ka daa sigilen ta kan, an bɛ tulu k'a la. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'an ka biɲɛ n'an ka dusukun tigɛ tigɛ cogo la, tigɛ cogo min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An bɛna nin yiran k'a nin caraméliser dɔɔni. A yirantɔla an fɛ, an bɛ kɔgɔmugu dɔɔni furufuru a la. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni. An t'a yiran fo k'a ji bɛɛ ja dɛ, ayi, ɲani biɲɛ bɛ ja. Jɛnɛba moutarde, a goût dɔ bɛ nin na, i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko moutarde yɛrɛ yɛrɛ de don. An bɛ vinaigre dɔɔni fana k'a la. O kɛlen kɔ, an bɛ sɔrɔ ka na poivron k'a la ani jaba. An bɛ persil dɔɔni ɲɔkirilen k'a la. Poivre mugu ni layi mugu kɔfɛ, an b'a lajɛ épice mandi min b'an bolo, an bɛ se k'o fara a kan, i n'a fɔ ne ye coriandre dɔɔni kɛ n ta in na. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na sisan ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka wusu miniti 5 bɔɲɔgɔnko. N'a y'i diya, i bɛ se k'a tɛmɛ o na, nka i k'i jija a ji bɛɛ kana ja ka bɔ a kɔrɔ. Baara ɲɛna komi aw yɛrɛ b'a ye cogoya min na, ani bɛ magaya sabula an m'a yiran k'a jija. Aw bɛɛ welelen don, a ye n'an ka dumuni kɛ. Aw bisimila.